Adamadenya, adamadenya ye jumɛn ye? Ne fa ka so, ne fa ka so. O tuma sa, hali n'e ka fa ka so in bɛ nkalon kan sa, e bɛ t'o kan. O ye adamadenya ye. Ninnu ma t'o fɛ dɛ, ninnu taara Ala ni kira de nɔfɛ. Alahu akbar. Maa minnu n'anw masa ye kitabu di olu ma, u bɛ Muhamadu dɔn kama i n'a fɔ cogo min yarifuna abna'ahum, u b'u denkɛw dɔn cogo min. Yahudiya dɔnnibaga bɛ Ala kira dɔn komi u b'u denkɛ dɔn cogo min. Nasara dɔnnibagaw bɛ Ala kira dɔn komi u b'u den dɔn cogo min. O de kosɔn Abudulayi ibn Salam ko, a ko laqad araftuhu hina ra'aytuhu kama a'rifu ibni wa ma'rifati li Muhammadin ashaddu min ma'rifati li ibni. A ko wallahi ne ye Ala kira dɔn kabini don min ni n y'a ye, n ɲɛ dara ka dɔrɔn, n y'a dɔn ko nin don, n y'a dɔn komi n bɛ n denkɛ dɔn cogo min. A ko bi Mamadu dɔɔni min na, o ka bon ni n denkɛ ka dɔɔni ye. A t'a dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ denkɛ, bari a den n'a y'a sɔrɔ fiɲɛ dɔ ye den sɔrɔ a senw na k'a sɔrɔ kulusi ma ta, e b'o fiɲɛ yɔrɔ dɔn. Kulusi talen kɔ, ni fiɲɛ dɔw sɔrɔla den na kulusi kɔnɔna la, i t'o dɔn. Bon, Ala kɛra la, fɛn fɛn bɛ Ala kɛra, o b'a bɛɛ dɔn. N'i fɔra Ala fɛ, o b'a la wa, fɛn wɛrɛ fɛn wɛrɛ tɛ fara o kan. Allahu akbar. I ka dɔn jamakulu bɛɛ kabini yahudiya ni nasara la, la yaktumuna alhaqa, olu bɛ tiɲɛ dogo. Olu dun ya'lamuna, u b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ni Muhamadu b'o kan, alhaqu, ye tiɲɛ sabatilen ye ka bɔ i ma yɔrɔ. Wala takunanna, o de kosɔn e Muhamadu kana kɛ minal mumtarina, sigabagaw dɔ ye. Wa wijatun, anw masa ye kɔrɔn di likulli mantun kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, wa mantun in muwalliha ye kɔrɔn in ɲɛsinbaga ye. Wali kulli na kulli yɛrɛ kosɔn a y'a kɛ, wa a y'a kɛ muzakaru ye. Wali kulli wujata ko huwa ko ye misin ka taa kulli de ma, kulli muzakaru ye ka taa n'a farala muannasi kan, o tuma muannasi damiru bɛ sɔrɔ ka di. O ye jumɛn? Kullu nafsin, kullu nafsin, nafsi ye muannasi ye ko za'iqatul maut. Allahu akbar. Fastabiqu, aw silamɛw ka ɲɔgɔn kɔngɔma alkhairat, hɛrɛ ko kɛli la. N balimakɛ, n b'a f'i ye, n'a fɔra a ye nin kɛ Ala ko la, kana to maa k'i dan. Ni maa min y'i dan, alikiyama don examen de bɛ kɛ, minnu ye danni kɛ, n'olu sɔrɔla, u b'olu bila, olu ye sabiqunaw ye. Aw minnu na kɔfɛ, aw tɛ, aw ye lahiqunaw ye. Sabiquna ninnu ye prix min sɔrɔ, e t'o sɔrɔ. Komi sisan u bɛ concours kɛ sisan sunkalo in na, u b'a kɛ arabu jamanaw bɛɛ la, u bɛ ɲininkali dɔw kɛ. Ni min ye danni kɛ, u bɛ wari camanba d'e ma. Ni min dara e kan, u bɛ majiginnen d'o ma. Min dara, u bɛ majiginnen d'o ma. Han, o b'o cogo la. Ni hɛrɛ ko kun kɔrɔ dɔrɔn, kana sɔn maa k'i dan. Allahu akbar. Aynama takunu, yɔrɔ o yɔrɔ na aw bɛ yen, yati Allah, Ala bɛna bikum, na aw ye, jami'a, a bɛɛ lajɛlen. Sa baji rɔ, jɛgɛw k'u dun k'i farifariw ni ɲɔgɔn cɛ, Ala kiyama bɛ yen, dafalen bɛ jɔ kɛnɛ kan. Waraw k'u minɛ kungo kɔnɔ, alikiyama don, i dafalen bɛ jɔ. Fɛn o fɛn n'a bɛ tasuma k'i jeni k'i mugu mugu, alikiyama don, i dafalen bɛ wuli ka jɔ. Allahu akbar. I ka dɔn Allahu taala qadirun, Ala ye se masa ye ɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Aynama takunu yati bikum Allahu jami'an. Nin ye dɔw ka maa min talen bɛ taama n'a ma na n'u tɛ kama bɛ na dɛ. Moriw ɲininka, a bɛ se ba a bɛ se bajanw ma k'olu ɲininka, o b'a ɲɛfɔ aw ye. Allahu akbar. Yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɔra, n'i bɛ taa taama, e k'i ɲɛsin misiri fanfɛla la, aliharami min ye hɔrɔma misiri ye, k'i ɲɛsin alikaba la, lalihaqo de ye tiɲɛ ye ka bɔ i ma yɔrɔ. Allahu ta'ala ma kɛ bighafilin ɲinɛ masa ye ka bɔ fɛn ma ta'maluna bɛ fɛn min baara yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɔra i k'i ɲɛsin shatral masjidi misiri fanfɛla la min ye hɔrɔma misiri ni alakira kelen ko ye sa yɔrɔ o yɔrɔ dun n'aw silamɛw kɛra yen fawallu wujuhakum a k'a ɲɛw sin alikaba fanfɛla la a ye nin kɛ mun kosɔn dalilu kana sɔrɔ linnas maaw bolo n'o ye yahudiyaw ni filankafow ye aleikum aw ma fo n'a kɛra maaw ye zalamu anfusahum zalamu maa minnu ye tɔɲɔni kɛ kabini olu la ni karagɛlɛya ye olu b'a fɔ ko ko kira ma ɲɛsin alikaba la dɔwɛrɛ kosɔn koyi ko fa ka diinɛ kanu k'a y'a kɛ o de kosɔn ko ala ko tɛ Allahu akbar wala takhshaw aw silamɛw e a kana siran kafiriw ɲɛ wakhshawni a ye siran ne Allahu ta'ala de ɲɛ n ye nin kɛ mun kosɔn n ka nɛɛma tiimɛ aleikum aw ma a dɔrɔ aw tahtadu na se ka kana sira sɔrɔ i n'a fɔ cogo min n'anw masa ye ciden ci ka bɔ aw silamɛw cɛrɔ n'o ciden ye aw dɔ ye n'o ye muhamadu ye yatulu ni ciden bɛ kalanni kɛ aw ma ayatina anw masa ka kuranɛ ayaw la ciden b'aw aw lasaniya a b'aw lakalan kuranɛ la ani kiiri minnu b'a kɔnɔ kuma a b'aw lakalan fɛn na aw kuma kɛ ta'lamuna n'aw tɛ fɛn min dɔn nin bɛɛ kosɔn fadhkuruni a ye ni ala ko fɔ ɔ kama arsalna k'a ta kabini kama arsalna ka na fo ka na bila yan nin ni nin bɛɛ k'a ye o bɛɛ de kosɔn sa fadhkuruni aw ka ni ala kelen kosuma n'a y'o kɛ n yɛrɛ n'aw kosuma bon y'a dɔn fadhkuruni azkurukum a ye n wele ne yɛrɛ na a ye n kosuma n b'aw kosuma nin kuma kɔrɔ ye jumɛn ye i sigilen i ka so kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ an y'a fɔ aw ye silamɛkɛ bɛ i ka so kɔnɔna kɔrɔn dɔ dilan yen misiri dɔ dilan yen i yɛrɛ si so kɔnɔ yɔrɔ dɔ koori i k'o bila ni se b'i ye njɛnjɛn to yen n'o tɛ i da tapiw da i bɛ seli tapi min kan n'i ye tapi in da i ka lɛri dɔ ta i bolo faraseli duuru lɛri tɛ dɛ o ye i b'o bɔ i yɛrɛ la a kɛra waduba tile tuma ye wa a kɛra selifana selilen kɔ ye wa a kɛra lansara selilen kɔ ye wa i k'i sigi i nɔ in na ka ala wele n'i ye ala wele i sigi nɔ la mago min b'i la ala b'a fɔ malikaw ye ko ka n'o d'i ma a tɛ fɛn fɔ dɛ a bɛ mago ɲɛsin i ma mago mago min bɛ e la sisan maa min bɛ se k'o dilan a b'o tigi ci i ma o bɛ n'o dilan mago wɛrɛ b'i la i t'o kalama ale ala b'o dɔn a ye mɔgɔ ci o bɛna fɛn dɔ d'i ma o tigi taalen kɔ nin fɛn in dilen kɔ o fɛn sɛnɛ bɛna présenter i la o fɛ i b'a dɔn ko ala mago b'i la a tɛ sɔrɔ sanabagatɔya la dɛ a bɛ suratul muzammil kɔnɔ a ko wazkur isma rabbika wa tabattali ilayhi tabtila i ma tɔgɔ fɔ i k'i tigɛ ka taa ala ma ka bɔ danfɛn bɛɛ la tigɛli la lɛri dɔ k'i bolo miniti 15 i ni maa kana ɲɔgɔn y'a kɔnɔ walahi n'i y'o miniti 15 jɔ han n'i y'o kɛ bi tɛ ntɛnɛn ye dimanche ye n'i y'a kɛ bi dimanche fo sibiri nata han mago minnu b'i la a kɔnɔ ala b'o dilan ka bɔ bi dimanche la ntɛnɛn tɛna wa tarata bɛ na araba bɛ na alamisa bɛ na juma bɛ na sibiri bɛ na sibiri fo ka taa se sibiri ma mago o mago b'i la o tile damadɔ kɔnɔ ala b'o dilan ka taa gun sibiri la ni dimanche fila nɔgɔnda nana ni tilala tu 15 in b'i bolo n'i y'o ta a bɛ continuer bon n'i b'a fɛ a ka kɛ bururu ye i ye tile 15 in ta dimanche la miniti 15 i y'a ta dimanche la i ye miniti 15 in ta ntɛnɛn na i y'a ta tarata la i y'a ta araba la i y'a ta alamisa la i y'a ta juma la i y'a ta sibiri la i y'a faamuya n'o kɛra a bɛ tugu ɲɔgɔn na de sa Ayi, ala ala t'o kɛ fɛ, parce que n'a y'a bɔ e kan, i bɛna a dabila. N'a y'o don i la dɔrɔn, a t'a suri kan dɛ. I mago a bɛ na n'a ye, i mago ni min bɛna présenter sani musow ka nasɔngɔ ɲini na, o b'a sɔrɔ dɔ nana o di. Olu i bɛ dɔ ta o la ka di. N'i ye dɔ ta o la ka di, denmisɛnninw bɛ na, an bɛna taa kalanyɔrɔ la, taa madarasa la, an bɛna taa bɔnbɔn sɔngɔ d'a ma. O bɛ, o bɛ yen o. Ayi, o bɛ yen, o tɛ ntanya fiyewu, fo n'i kɛra bakili ye n'ale. Mun b'a, mun b'a to a tɛ tigɛ? I kana ɲinɛ Ala kɔ dɔrɔn. 15 in dɔrɔn, o t'i ma. Jɔn yɛrɛ ji sigi tigɛlen ma. I ko o ka k'i bolo, mɔgɔw k'u don a ko ko cɛ b'a ka fɛn na nin wagati in na. Ɔhɔn, mɔgɔw k'o f'i ye, o da ka di i la, o k'a fɔ k'i bɔlen bɛ mɔgɔw nɔfɛ nin wagati in na. Ni ji mun. Walahi, lɛri ka k'i ni Ala cɛ, maaw kana jɔ ka kɔrɔt'i la. O da ka di i la ka taa kɔrɔtɔ mɔgɔw la ka so da la. Allahu akbar. An ka taa, aw ka barika da kɛ ne ye. Wala takfuruna, kana ne fitiriwaleya. Ya aw mɔgɔw, maa minnu limaniyara, aw ka dɛmɛ ɲini kɛ lahara ɲinini ma bi saburi, ni sabali ye Ala bato kan, ni ka sabali balawu kan. A ka dɛmɛ ɲini ni seli ye, ka k'a dɔn Alahu taala maa sabirin, Ala faralen bɛ sabalibagaw kan n'a ka dɛmɛ ye. Aw silamɛw, kana fɔ liman maaw ma o maa min faga fi sabilillahi, Ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ, a kana fɔ ko su don. O kuma bila, u ɲɛnɛmaw don, u niw bɛ kɔnɔw jigi kɔnɔ. Nka sa, la tashuruna, aw t'o dɔn. Wallahi, anw bɛna aw silamɛw jarabi ni fɛn min ye kabini siran na. Siran bɛ Ala de bolo. A bɛna siran wuli ka sisan, ni siran nana dɔrɔn, i ka sabali. Kelen wali jiwoyi, n bɛna aw jarabi ni kɔngɔ ye, n bɛna aw jarabi ni nagasili ye. I ka nafolo baara kɛ taa, nagasili bɛ don a, tiɲɛni bɛ don i ka nafolo la. Kana fili Ala ma dɛ, Ala b'a kalama. A y'a dabɔ a kama de, a b'i jarabi k'a lajɛ. I kana kafiriya, parce que kafiriya ye jumɛn ye? Kana taa fɔ k'i bɛ taa lajɛli kɛ ko ne ka nin wari tiɲɛ ko in bɛ ne kun kan. Kana lajɛli ko la. N'i b'a fɛ ka lajɛli yɔrɔ min kɛ, n'a cayara, i yɛrɛ k'i ka baara lajɛ i ni Ala cɛ la, i ni Ala cɛ la. I yɛrɛ n'a fɔra mɔgɔ ni Ala cɛ, i ni Ala cɛ dɔrɔn tɛ dɛ, i ni adamadenw cɛ. Ala ko fɛn min man kan ka kɛ, n'i y'o kɛ adamadenw na dɔrɔn, a bɛ o kɔlɔlɔ bɔ i nɔfɛ. Allahu akbar. Walanfusi, ani niw, an bɛna fagali ni saya ni bana daw kan. Wa samara, n'a ka yiriden selen, a denni ba bɛ fiɲɛ bila ka na a cɔlɔ k'a da. Ala n b'a lajɛ n'a bɛ se ka sabali. N'aw sera ka sabali, i y'a Muhamadu ka sabalibagaw nisɔndiya. Maa tuma bɛ maaw de ma tuma min asabadenw muso masiba mana maa minnu sɔrɔ, u b'a fɔ masiba in natuma: inna, anw, lillahi, anw ye Alahu taala de ta ye, anw raji'un, anw ye seginbaa ye, ilayhi, ka taa Alahu taala ma. Nin de ye lisiriyaw ye. Ni ko gɛlɛn de b'a fɔ: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O de kosɔn a ko ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Nin ye suratu Taghabun ta ye. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. A ko wa man yu'min billah yahdi qalbahu. Masiba si tɛ adamaden sɔrɔ fo i b'a sɔrɔ Ala jɛnnen bɛ n'a ye a k'i sɔrɔ. Ɔ, ni maa min limaniya sa, Ala b'i dusukun ka na o yɔrɔ bɛɛ ka taa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fɔli ma o yɔrɔ bɛɛ. Ala m'an dusu kan na. Ni ko gɛlɛn nana, an k'a ta, n'an y'a ta ni Ala ye yarɔ. Ala kɛra sotigi muso dɔ bɛ yen sisan, kira ye hadisa nati ko no lisirijaw ko ni maa min ni kaba i donna ko gɛlɛn ɲa, ni mɔgɔ sari ye, i ka wari jenina, i ka wari tununa, dɔ nana bi kan, i k'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A ko ale cɛ nana sa, ko a kira ko n'i y'o kɛ, Ala bɛ fɛn d'i ma, fɛn min bɔra i bolo min ka fisa n'o ye. A ko ale ye nin fɔ, ale ye nin fɔ, ale kɔni ko sa, ale bɛna fɛn wɛrɛ jumɛn min ka fisa n cɛ in ye? Ale ka lida bɛ ban ci nin na fɔ a ye ko Ala kɛra ko k'a y'a furu. A ko ne ka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ye fɛn min di yan, o ka fisa ne fa ye, o ka fisa ne ba ye, o ka fisa ne mɔkɛw ye, o ka fisa ne kabila bɛɛ lajɛlen ye. Cɛ fa dɔrɔn ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu akbar. Maa minnu bɛ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un n'a fɔ balawu tuma olu jamakulu na nɛɛma caman b'u kan ka b'u ma yɔrɔ, hinɛ b'u kan, wa wula olu jamakulu olu tigitigi olu de ye maa kana ninnu ye, Ala ma n'aw kana na. I k'a dɔn Safa kulu ani Marwa kulu ni Alahu Taala ka diinɛ dɔnniya yɔrɔw ye. O de kosɔn mɔgɔ min ni maa min ye alikaba hiju walima ni maa min ye umura kɛ, jurumu tɛ ale ye o tigilamaa kan. An ye tawafa fayi de tɛ fayi dɔrɔn de bɛ sida, ni bɛ yayi bɛ sida ka payi sida ka wawu sida. An ye tawafa a tigilamaa ka tawafu kɛ bihima Safa ni Marwa kulu la. Safa ni Marwa sababu cɛ dɔ ni muso dɔ yɔrɔ ni jɛnɛya o min sharri ghasiqin idha waqaba. Jɛnɛya n'a a suli wulila maa min na, n'a dulɔ wulila maa min fɛ, Ala ye o min sharri ghasiqin b'o de kun kan. N bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ dibi donbaga tɔɔrɔ ma. Idha tuma min waqaba n'a ye dibi don. Ni sawa wulila adamaden i tɛ foyi ye fo bere sa. Ni jɛnɛ sawa wulili fɛ fo ka bere de kɛ k'i dɛsɛ, i tɛ foyi ye. O de wulila cɛ ni muso fɛ, o ma yɔrɔ si sɔrɔ, o donna alikaba kɔnɔ. O ye jɛnɛya kɛ, o bɔra yɔrɔ min k'u bɛ taa fara ɲɔgɔn na, o ye Safa ni Marwa yɔrɔ in ye. Nin bɛ yan, nin bɛ yan, u y'u bolo kɔrɔta ɲɔgɔn ye dɔrɔn, fila bɛɛ tu sera k'u kɛ kulu ye kɔrɔ k'u jɔ. Dugu jɔra mɔgɔw ninnu sɔrɔ yen. Sanni ka segin nin tora ten, u to k'u bɔ gɔngɔrɔ la, u to k'u bɔ gɔngɔrɔ la, o tora ten, o tora ten, o tora ten, fo silamɛya nana. Silamɛya nanen, ne b'a f'i ye, silamɛya nana fɛn o fɛn sɔrɔ silamɛw bolo, ni fɔnasiraya don, silamɛya ma wuli. Silamɛya ye fɛn bɛɛ sɔrɔ silamɛw bolo, n'a bɛ maa kɛnɛya, silamɛya ma wuli. Safa ni Marwa cɛ in taama ka bɔ a kun na ka taa a kun na, mɛtiri 400 ni mɛtiri 20, mɛtiri 22, mɛtiri 400 ani mɛtiri 22, k'i k'o taama siɲɛ 7. I y'a faamuya? O bɛ bɛn kilo 2 ani kɔ ma. N'i y'o taama kɛ, i misikɛriw bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ, o bɛ kɛnɛya. Ɔ ni bana b'i la sa, n'a y'a sɔrɔ sisan dusukun na dimi bana b'i la, o ye sariya dɔnnibaw yɛrɛ ye fɛn dɔ dilan ka bila, i ye wotoronin bila yen. I y'a faamuya? Walima ni fasadimi bana bɛ maa min na, wotoronin bɛ yen, i bɛna wotoronin sara, o b'a kɛ n'i ye. Ni bana de y'i don a kɔnɔ, e min bɛ ka kɛ wotoronin kɔnɔ, ani min bɛ ka k'a sen na, a bɛ ka kɛ fɛn dɔ de bɛ yen, o b'a bɛɛ kɛ kelen ye, o ye ŋaniya ye. Ɔ mɔgɔw tun kɛra se komi b'u ba ma, Ala sɔrɔla k'a fɔ k'u ka tawafu k'u ni ɲɔgɔn cɛ, a sababu de ye nin ye. Allahu akbar. Mɔgɔ min n'i ye hɛrɛ, i y'o kɛ baraji ɲini i yɛrɛ ye. I k'a dɔn Alahu Taala sɛkɛ Ala ye ɲuman dɔnna ye, alimun ala bɛ adamaden ka baara bɛɛ kalama. Tatawa khairan ye jumɛn ye? Ni nana n'i ye tawafu umura kɛ, i bɛna Safa ni Marwa kɛ, o tɛ kelen ye. O tɛmɛnen kɔ, n'i yɛrɛ wulila k'a k'i yɛrɛ ma, o sɔrɔ an taara hiji la, Bagara kun b'a kɛ pewu, ayiwa don o don a bɛ taa kɛ. N b'a la y'a fɔ dɛ, o man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, n ka bɛ kɛnɛya kɔni d'i ma. O y'o ye. Umura ka tawafu kɛ, umura tawafu o ye kelen ye. I bɛ tawafu tɔ min b'u yɛrɛ la, Ala b'o kalama, a b'a ɲuman dɔ i ye. I mana naamu ta ni umura fini ye, i bɛna tawafu 7 kɛ. N'i ye 7 kɛ, I bɛna makama Ibrahima i bɛ arakan fila siri n'i y'o kɛ i bɛ don multazim ka duwawu kɛ n'i ye duwawu kɛ i bɛna zamzam min i bɛna Safa ni Marwa i b'o taama n'o banna yɔrɔ min n'a y'i diya i kun bɛ coiffé n'a y'i diya a bɛ di o yɔrɔ la n'a y'i diya si damadɔ tigɛ a la a banna umra ka taara umra awɔ bon n'a sɔrɔ i ma i ma ifradu kɛ n'i ye umra de ta misali n'i ye ifradu kɛ u bɛ tawafu b'a fɔ tawafu ma ko tawaful qudumi tawaful qudumi n'i y'o kɛ i tilala ka Safa ni Marwa kɛ o Safa ni Marwa bɛ hiji seliba don hiji don n'i y'o tawafu kɛ Safa ni Marwa wɛrɛ t'i ma n'a sɔrɔ ni ifradu don o de i tɛ naamu bila min na o de ye ifradu ye walima n'i b'a fɛ ka kisi seliba don in ta ma seliba don ta n'i b'a fɛ ka kisi o ma n'a nana ni umura ta ye n'i sigira i bɛ tila to i bɛ mobili ta ka taa Tanɛn o ye naamu ta yɔrɔ ye i bɛ taa yen i yɛrɛ taara jɔ ye o i taara naamu caman ta ye n b'i kalama a fɔra n ye i y'a faamuya i bɛ taa naamu ta i bɛna tawafu kɛ o ye umura ye n'i y'o kɛ i bɛ Safa ni Marwa kɛ i b'o ŋaniya siri k'o bila i ka hiji don ye n'o ye umura kɛ dɔrɔn a banna ni hiji don sera i bɛna tawafuba kɛ ka arakan fila siri i ka baara banna. Ni maa bi an ka mɔgɔw kan ka nin dɔn ka nin kɛ parce que anw ka avion u ka teli ɲɔgɔn nɔfɛ sisan bon alikaba dun bɛ fa don dɔw la ni sariyatigiw ye min fɔ n'o ko tɛ maa caman bɛ o kun na tawafuli widayi kɛ koyi komi sariyatigiw bɛnn'a kan ni jama bɛ caya n'i sera n'o ye i bɛna tawafuli ifada min kɛ i bɛ ŋaniya siri ka tawafuli widayi fara o kan o bɛ wasa kɛ k'a bɛɛ kɛ kelen ye dɔnni kura tɛ dɛ i ye faamuya a fɔ i ye faamuya kura de sɔrɔ i tɛ a sɛbɛnnen bɛ kitabuw kɔnɔ Allahu akbar i k'a dɔn maa minnu bɛ fɛn dogo anw masa ye fɛn min jigin kabini an ka dalilu jɛlenw na ani karansiraw la komi farayara kelen ayaw ani ala kɛra mankutu maa minnu y'o dogo fɛn tɛmɛnen kɔ bayyana anw masa kɛlen kɔ k'a bange maaw ye filikita tawureta kitabu kɔnɔ tawuretatigiw tilara k'o dogo o tawureta dɔnba dɔnnibaga min y'o dogo olu jamakulu yal'anuhumullah ala b'olu danga wa yal'anuhumullainuna danganibaga bɛɛ b'u danga ko n'a kɛra maaw ye taabo maa minnu tuubira n'u ye baara kɛ k'a ɲa o bayyanu u ye fɛn min dogo tilara k'a walawala k'a dakɛrɛ ka maaw ye ni maa min kɔni sera ka nin kɛ olu jamakulu ni ala bɛ tuubi minɛ alayhim olu ma n'i ma ne ala tɔgɔ dɔn a tawwab ne de tɔgɔ ye ko tuubi minɛ caman masa ko hinɛ masa tuubi minɛ caman masa i bɔra sisan i ye mɔgɔ dɔ faga sɔgɔmada in na i taara ni muso i taara tuubi n'i tuubira dɔrɔn ala b'a minɛ wula fɛ n'i taara i ye dɔ wɛrɛ kɛ dun i tilara i taara tuubi wallahi ala tɛ wuli a b'a minɛ fo ka taa tɔ ni ka bɔ ka se ŋɔnɔ fiyɛ la tuma min Allahu akbar i k'a dɔn maa minnu n'olu kafiriyara u sara alahala ma olu u bɛ kafiriya in kan olu jamakulu alayhim la'anatullah ala ka danga b'olu ma maaw ka danga b'u ma malikaw ka danga b'u ma mɔgɔw ka danga b'u ma ajma'in u bɛɛ lajɛlen hala kawnu dumuni don fiha danga in kɔnɔ o tɛ lazaba fɛngɛ ka bɔ olu ma olu yɛrɛ ma kɛ yunzaruna n'u ɲɛnafilɛ ni tuubi ye wa ilahukum aw ma maa kafiru nana ala kira sɛgɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam i ma mankutu fɔ an i ma mankutu fɔ an ye i ma mankutu anw ta ye dɔ b'an bolo o ye sanu ye o ye sanu o bɛ bɛn sanu nin garamu hakɛ in ma dɔ bɛ bɛn warijɛ nin kilo hakɛ in ma o ye anw ta ye e ta a cogo fɔ an ye sanu don wa wari don wa sula don wa nɛgɛkurun don wa walima yirikurun don ala ko cogo di komi ala ɲɛ ala jati cogo fɔli ma se k'o kɛ a bɛ baara minnu kɛ sa a bɛ ala bɛ don n'o de ye aw ma ma min ni bato ka kan ilahun o ye ma de ye wahidun ma min ye masa kelen pe ye La ilaha ma wɛrɛ ma kɛ illa huwa ma wɛrɛ kɛ n'ale Alahu taala ye. Ale de diɲɛ nɛɛma lɛbɔlen tigi ye. Lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Kira ye nin fɔ, u ko k'a ka kabako d'u ma. E b'a ɲɛ fɔ aw ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye witiri seli ka tila, witiri n'i y'a seli, i mana tila i b'i sigi witiri seli nɔrɔ ka ni siɲɛ 45 kɛ. A siɲɛ 45 i b'o kɛ. N'i y'o kɛ, maa bɛ to fɛn o fɛn na n'o jiginn'i kan, Ala b'i bɔ a la. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. A bɛ dɔ ye. 45, o ye Adama jate ye. Allahu akbar. U ko sa k'a ka Ala u ka a ka kabako yira Ala u la min b'a to u ye min fɔ nin ye ko Ala b'o cogo la. A ko cogo di? Inna la ayati ka dɔ kabako caman bɛ. Hakilimaw yɛrɛ maa minnu n'olu y'i sigi ka sankolo dacogo lajɛ, ni maa min y'i sigi ka dugumakolo wolonwula dacogo lajɛ, buguriw ni cɛncɛnw ni bɛlɛkisɛw ni a faraw, ni maa min ye lajɛli kɛ su ka fɔnkɔɲɔgɔnya la, wa nahari ani tile ka fɔnkɔɲɔgɔnya, nin bɛ taa nin bɛ na, nin bɛ jiri nin bɛ nagasi. An bɛ don min na bi, tile bɛ bin bi. Mais 6 heures tɛmɛnen kɔ miniti 13. Bi sini a bɛ yɛlɛma dɛ. Ni seconde miniti 12 bi o ye sini a bɛ kɛ miniti 12 ani seegin 48. O seconde hakɛ min bɔra filɛ tile bɛ vitesse min na. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ni maa min y'i sigi ka kurun lajɛ, alati kurun min tajiri kurun min bɛ boli filibari baji kɔnɔ bima ni fɛn ye yanfa'u nasa fɛn bɛ maaw nafa kabini jagofɛnw n'i ka doniw tali la. Ni kabako bɛ fɛn na ni maa min ye lajɛli kɛ, Ala ye fɛn min jigin ka bɔ san nɔ min ma'in kabini sanji la, n'i ye sanji lajɛ, sanji kisɛ kelen pe bɛɛ b'o hami na bi, a kisɛ kelen a caman maralen b'a bolo. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Ni maa min ye sanji nacogo lajɛ, fa ahya al-arda n'a ye dugukolo ɲɛnamaya bihi ni sanji in ye, ba'da mawtiha dugukolo salen kɔ n'o ye dugukolo jalen ye, Ala nana carinni kɛ dugukolo kan min kulli dabbatin kabini bagan kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Ni maa min y'i sigi ka fiɲɛ yɛlɛmacogo lajɛ, n'i y'i sigi ka kabasen lajɛ, kabasen min kɛra kolofɛn ye sankolo cɛ wala ardi ani dugumakolo cɛ, a donnen tɛ fɛn t'a kɔrɔ k'a minɛ. Kabako b'a la liqawmi maaw de ye yaqiluna maa min bɛ hakili sɔrɔ. Farajɛ y'i ɲɛsin o kabako ɲɛɲinini ma. Kabako yɛrɛ ka kan ka ɲɛɲini kun min kosɔn, o y'o t'u kɔ. O ye jumɛn? O ye Ala batoli ye. U ka dɔnni bɛ ka min développement min yir'u la, o dar'o dɔrɔn de la, Ala bato ɲinɛn'o kɔ. Allahu akbar. Maa bɛ maaw la yattakhidhu andadan, o bɛ sinaw minɛ n'o ye jow ye. N'a ma kɛ ni Alahu taala bɛ jo ninnu bato, jo batolaw bɛ jow kanu i n'a fɔ minnu bɛ Ala kanu cogo min. Maa minnu n'olu limaniyara ashaddu olu ka gɛlɛn kanu na a ka ɲɛsin Ala ma ka tɛmɛ kafiri ka jo kanu kan. Allahu akbar. Kafiri ka jo kanu n'a taara mago fɔ dɔ ye, a y'o ka bakɔrɔnin faga, o ma fɛn ɲa. A ye sagajinin faga, o ma fɛn ɲa. A b'a fɔ ko nin yɛrɛ tɛ ko kunna o, nin yɛrɛ tɛ ko kunna o. F'u ye nkalon fɔ ko ko nkalontigɛ i n'a fɔ fitira kɔmɔ. Aya, u bɛ taa dɔ wɛrɛ sɛgɛrɛ, u bɛ taa ni ka segin o cogo la. Mumini ɲuman o dalen bɛ Ala la, a bɛ Ala fɛ. Ala tɔgɔ de ye wadudu ka ɲɛsin o ma. Wadudu a bɛ fɛn kɛ mumini ye min b'ale Ala nege don a la. Dɔw ka nasɔngɔ ka gɛlɛn o ma, e sigilen a bɛna ɲɛ sigilen na. O to i b'a la dɔn o de la. Min wɔsilen bɛ tile kɔrɔ a bɛ k'a ɲini limaniya ɲuman t'a la ŋaniya ɲuman t'a la e sigilen bɛ n'i ka ŋaniya ye hali n'o lafilen bɛ sa ka Ala makɔnɔ a bɛna a den sigilen ma nin bɛ ji min na ka sɔrɔ o m'a sɔrɔ. Allahu akbar. Walaw tara a mana kɛ ya Muhammad n'i tun bɛ se ka yeli kɛ mawla maa minnu y'u yɛrɛ kun tigɛ ni jo jo minɛ n'i ye ka jo bato kɛ n'i sɔrɔ ne tun bɛ se k'olu ye alkiyama don wagati min ni kafiriw ɲɛ bɛ da lazaba kan Muhammad n'i tun bɛ yen ɲɛ i b'a dɔn ko fanga bɛɛ ye Ala de ta ye wa anal quwwata i b'a dɔn ko fanga bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ye Ala de ta ye a bɛɛ lajɛlen i b'a dɔn k'a fɔ Alahu taala shadidul azab maaw b'u yɛrɛ lajɛya kafiriw tugura kafiriba minnu kɔ olu b'u yɛrɛ baari minallezi ka bɔ maaw ka nɔminɛni ma tabaw maa minnu tugur'u kɔ kafiri misɛnninw b'u bila kafiribaw kɔ kafiriba bi ko cɛ i b'an kɔ mun na a ko ne karamɔgɔ tɛ ko k'i karamɔgɔ tɛ ɲɛ e ma ne bila yiri bɔ la min bila a la e m'a fɔ ko ne ka bagan in fɔ min bila la n t'i dɔn a banban t'aw dɔn ala bɛ ka nin de fɔ ala kira ye a ko n'i tun bɛ se k'o yɔrɔ ye Allah a y'a sɔrɔ kafiri bɛɛ ɲɛ dara lazaba kan fataqata'ati lasba juru minnu kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ o tigɛra bihim ka b'u ma an ka tɔmɔdenw an ka tumudenw an ka mago b'u la o bɛ kɛ sababu a bɛ gundo mara la ilaha i jɔlen b'a fɔ la a ni cɛkɔrɔba kudanko ye ne mago sa n'i mankan mɛn ma n bɛ mankan bɔ i ma yɛrɛ de ye e cɛkɔrɔba kudanko ye ne mago sa ala ko cogo di n'o kɛra maaw yɛrɛ b'a fɔ kafiri misɛnnin minnu tugura belebeleba kɔ kafiri misɛnninw b'a fɔ law anna karratan a mana kɛ ni seginni bɛ se ka bɛn lana anw ye ka taa diɲɛ la an yɛrɛ n'an yɛrɛ baari minhum ka bɔ kafiriba ninnu nɔ minɛni ma i n'a fɔ cogo min tabarra'u n'u yɛrɛ lajɛya minna ka bɔ anw ka nɔ minɛni ma bi yurihimullah ala bɛ kafiriw yɛrɛ ɲɔgɔn ɲɛ amalahum ka baara juguw la faratin k'a bɛɛ kɛ ni misali lahala ye alayhim u ma kadhalika nin cogo in de la kafiriw ma kɛ bi kharijina bɔbaaw ye minan naari jahannama kɔnɔ donni kɔfɛ ya aw mɔgɔw aw ka dumuni kɛ kabini fɛn bɛɛ lajɛlen na fɛn bɛ dugukolo kan a bɛɛ ye halala ye aw ye tayiba halala min n'o ka timi ni ye ya ayyuha an-nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban o tuma nafolo min bɛ ɲini ɲini cogo jugu la n'a tigi y'a ɲini ka na n'a ye ka n'a d'i ma e b'a dɔn ko n zon don n'a nana d'i ma ka n'a gɛn n'a ye a minɛ i k'a bila kɛrɛfɛ i bɛ kun saqahu Allahu ilayka garizigɛ don ala y'a saba ka n'i ma i b'o minɛ k'o bila i y'a faamuya soni baraw minnu ta ye i kunsigi mɔgɔw kun ye o ye wari sɔrɔ dɔ d'i ma rizqun saqahu Allahu ilayka a minɛ i k'a bila yen e yɛrɛ ma taa ɲini a tigi y'a ta ka n'a ye ka na d'i ma rizqun saqahu Allahu ilayka a minɛ k'a bila yen i b'a bila yen e bɛ kɔrɔtɔ kun ne ma e de bɛ k'a fɔ ne de b'a fɔ i y'a faamuya maa min ka baara ye jɛlen ye a ye baara jɛlen o nana nafolo dɔ d'i ma i b'o minɛ i b'o da yan fɛ o bɛ bila kini halala in bɛ bila kini yan fan fɛ harami bɛ bila numan yan fan fɛ i y'a faamuya don dɔ bɛna kɛ jufa dunni bɛ daga silamɛkɛ ye o don bɛ n'o don sera i bɛ nin dun fɛn t'i la i bɛ nin dun fɛn t'i la walima u nana ka na walima i sigilen bɛ u nana ka na ko takisi dɔ y'i minɛ i y'a faamuya o takisi min y'i minɛ i bɛ nin ta i b'o d'u ma juguman donn'i fɛ yen juguman bɔra i fɛ yen i kisira a donna a b'olu bolo i yɛrɛ ka dunta bɛ bɔ nin na nin ye ɲuman ye dɔ in ye rizqun saqahu Allahu ilayka a n'a don bɛ na walima don le i balima dɔ ka furu nana se a wari ale b'i bolo yen i dun ɲɛ b'a la a bɛ ɲini ka kɛ tɔɲɔ ye fo suyani ɲini ka jigin dɔw kɔnɔ komi suyani jiginn'a kɔnɔ suyani ni jufa dunni bɛ ka kan I b'o to a ye taa ka kɔɲɔ latɛmɛ ni nin ye. Taa a ye taa ka kɔɲɔ latɛmɛ ni nin ye. U bɛ taa latɛmɛ n'o ye. Hali ni baraji t'i ye a la sa, olu kɔni mago ɲana. I ye ne y'a sɔrɔ i ye hakɛ min lasegin o fɔ n ye fɔlɔ, o tuma n bɛ se k'o kiiri f'i ye. I ye hakɛ min lasegin o fɔ n ye fɔlɔ, n bɛ se k'o kiiri f'i ye. I ma sɔ kalu kalan sɔ kalu walaw min wala di zina walaw min wala di zina i ka jɔnmuso ye jɛnɛya kɛ a ye den min sɔrɔ k'o feere k'o wari ta ka taa hali n'a tɛ kɛ n'o ye i ka t'i ka farida bɔ i kan na. I y'a faamuya a banna farida b'i di kama fɛn dɔw bɛ yen a man ɲi ne fɛ farida bɛ b'i kan na o ye jumɛn ye a fɔra an ye sisan ko waasa ko selibaga ye ala kuta wasa hati nka sa a ye a ka seli yasara in saraka n'a ye sonyani kɛ k'a to seli kɔnɔ aw labisa hariran walima hadirifitini don a kan na ka seli n'o ye aw nazara muharraman wala i bɛ seli kɔnɔ y'i to ka walimuso natɔ i ɲɛ don k'a filɛ sonyani bɛ kɛ to seli la la ilaha illa i ni zon dɔw bɛ don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'i ka jufa ka girin o la u b'a galon ka bɔ i kun seli kɔni yasara ka sa i ye ala kuta o b'i ni ala cɛ. An ka taa fɔlɔ an ka walanda ka jan ayiwa an ka taa aw kana nɔminɛni kɛ khutuwaati shaitan shaitanɛ ka sira misɛnninw na innahu i k'a dɔn shaitanɛ aduwwun jugu don lakum aw ye min ka juguya bangenen bɛ innama shaitanɛ bɛ aw silamɛw yamaru bisu'i ni jugumanw de kɛli ye ani kojuguw kɛli ye sariya la wa an taqulu ma shaitanɛ b'aw yamaru a ka fɛn fɔ alallahi ka da ala la la ta'lamuna tɛ fɛn min dɔn tumana min n'u ko kafiriw ma aw ka tugu fɛn kɔ anzalallah ala ye kuranɛ min ji kabini ala kelebanciya ye tugu o kɔ u b'a fɔ bali o kuma bila nattabi'u ma anw bɛ tugu fɛn de kɔ fayina abana an y'an fa fɔlɔ sɔrɔ yobato min kan a yala u bɛ tugu faw kɔ wa walaw kana aba'uhum n'u faw kɛra ma shay'an n'u tɛ foyi hakili sɔrɔ wala yahtaduna n'u tɛ se ka kalan ka taa kalan sira ma maaw misali maa minnu kafiriyara ani maa min b'a fɔ k'i bɛ kafiri wele ani min ka kan kamasali le tɛ ko maa de maa min talen bɛ jɔ ka kulo baganw na bagan minnu tɛ foyi mɛn laduwa an fɔ pɛrɛnkan ani welewele da kan ni nɛnɛ ye mankan bɔ saga bɛ b'i kunkolo kɔrɔta misi bɛ b'i kunkolo kɔrɔta k'i fan lajɛ o ye baganw ye ne ko a ye taa yan fɛ mun tɛ se ka fili i la wa ni e taara bɛ k'i bɛ kafiri waaju i ka waajuli b'u bolo o cogo de la a t'a dɔn a t'a dɔn a ye mun fɔ kafiriw tulo gerennen don ka bɔ mɛ waajuli mɛnni ma u da garannen don ka bɔ a fɔli ma u fiyɛlen don ka bɔ a yeli ma olu la yaqiluna o tɛ waajuli hakili sɔrɔ yaw mɔgɔw a y'a fɔ dun ye u ka tasuma in minɛ a y'a fɔ tasuma minɛ n'aw ye gabugu kɔnɔ sisi bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ya ayyuha alladhina yaw mɔgɔw maa minnu limaniyara aw ka dumuni kɛ kabini fɛn na ɲuman na an y'aw garisɛgɛ min na fo an bɔra fɔlɔ la a ko ya ayyuha nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban a y'o fɔ fɔlɔ sen na annabu nasu la a y'a kɛ ya ayyuha alladhina amanu o tuma mumini ka sanu ka tɛmɛ kafiri kan e min ka sanu garisɛgɛ minnu ser'i ma i y'a dɔn minnu ma ɲi o to yen ka n'o dun ni min ka ɲi o dɔrɔn de dun a na kuma k'o de ye sisan ɲumanw caman bɛ yen o ye k'o to yen ka na so ma ɲuman minnu bɛ yan o de dun n'i ye garisɛgɛ halala dun A bɛ nɔrɔ bila dusukun na, a bɛ farifoni di sinfonw ma, a bɛ haraka don sinfonw na, ka ikibalu di sinfonw ma ka ɲɛsin Ala ma. O misali ni min ka kan, walayi e ka da ne ka kuma la, e kana da ne ka kuma la, e k'a kɔrɔbɔ. N'u ye mawuludu kɛ, u bɛ dumuni min dilan, n'a y'a sɔrɔ e tɛ se ka soli ka bɔ la ka taa misiri la, i tɛ se ka wuli sufɛ i ka mawuludu dumuni in dun, i b'a fɔ ala ne bɛna mawuludu dumuni in dun Ala kɛra kanu kosɔn, Ala kɛra nɔɔrɔ kosɔn, Ala ye ka ne kunun ka bɛn lɛri minnu ka di i ye k'an kunun ka bɛn o ma. Walahi n'i y'a kɛ don min i bɛ wuli o dugutila, a ye siga t'a la. Dɔ nana fɔ an ɲɛna waati la ko karamɔgɔ, a ko i ye kelen fɔ ne y'a kɛ, a ko ne kun tɛ se ka wuli sufɛ o, a ko parce que kabini i y'a fɔ i ye n'i y'a dun, ne bɛ fajiri bɛɛ sɔrɔ fɛn tɛ se k'an dan bilen. A b'a bɛɛ sɔn ka se wuli fiyewu fo tile ka bɔ. Allahu akbar. Aw ka barika da Allahu taala ye fɛn min daga aw ye kan n'aw kɛra taabuduna n'aw bɛ bato kɛ iya Allahu taala de la. يا أيها الناس الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ويؤخذ من ذلك أن ذلك الرزق بعده حلال وبعده غير حلال. Ni garisɛgɛ min bɛ se adamaden ma, garisɛgɛ dɔ bɛ yen o ye halala ye, dɔ tɛ halala ye. Sunna dungew b'o de kɛ, o de la ni jawara nana n'a ye, o tigi ko ويرزق الله الحرام حلال فاعلم ويرزق المكروه والمحرم. Ala bɛ adamaden sɔn halala la, a ko n b'o f'i ye o dɔn han, a bɛ tila k'i sɔn makuruhu la, k'i sɔn haramu na, a bɛ a bɛ d'i ma. O tuma ni min ka ɲi sa, i yɛrɛ b'o dun, min man ɲi i b'o to yen, i b'o bila k'o dun don kɔnɔ. Allahu akbar. Innama ala ye juba sogo dun dunni haramuya aw silamɛw ma, kantigɛ jeli a y'o haramuya aw ma, lɛ sogo ala y'o dunni haramuya aw ma, ala ye fɛn sogo dunni haramuya aw ma, kafiriw kulo la ni bagan min kantigɛtɔ ye ghayrillahi Allahu taala tana ye, bamanan ka sa mɔgɔ bi n'o y'a tigilamaa hitaaju ka taa fɛn dunni ma, fɛn min ni a tɛ a dɛgɛlen tɛ ka taa darula de y'i don a la, ni a ma kɛ n'i ye yadanci tana ye silamɛw kan, i ye tɔɲɔnikɛbaga tana ye, i tɛ siradenɲɛbaga ye, jurumu tɛ ale ye o tigilamaa k'a dudi na. N'i bɛ taama sira fɛ, i ka taama in tɛ dangaden ka taama sira ye, yɔrɔ n'i bolila ka bɔ i fa n'i ba fɛ ka taa, o k'i kana taa, n'i bolila i taali min filɛ o ye dangadenya sira ye. Silamɛden u bɛ jɛ silamɛ ɲuman ma, i ka fɛn fɛn kɛ darula kɔnɔ o tɛ jɛ e ma. Ni kuma b'i faga, kuma b'i faga, juba dumuni dagalen t'i ye. Taama furancɛ mana kɛ kilomɛtiri 10,000 ye, i bɛ selifana kɛ 4 ye, lansara kɛ 4 ye, safo kɛ 4 ye, o tɛ jɛ e ma k'a kɛ 2 ye. N'a taama furancɛ mana gɛlɛya cogo o cogo, i bɛ sun de, sariya sariya tɛ sun b'i ye. N'i bɔra dangadenya taama sira fɛ, ɔ taama sira ni min ka kan, balontan yɔrɔ taa sira, o y'a dɔ ye, walima kɔnsɛri yɔrɔ taa sira, o de y'a dɔ ye. N'i taara i b'o sira fani kan, i tɛ seli kuntaala surunya dɛ, i b'a dafa de. Allahu akbar. I k'a dɔn Allahu taala ala ye yafa masa ye a teriw ye, rahimu hinɛ masa don a bato dungew la. I k'a dɔn maa minnu bɛ fɛn dogo, ala ye fɛn min jigin kabini kitabu la, n'o ye yahudiyaw ye, u bɛ sɔngɔ ma falen bi ni ala ka kuranɛ kan ye, sɔngɔ min n'o ka dɔgɔ, o yahudiya jama maa yakulu olu tɛ ka foyi dun fi butuni ka don kɔnɔbara in kɔnɔ illa naara f'a mana kɛ jahanama tasuma ye. Ala t'olu kuma ɲɔgɔnya yawmal qiyamati alikiyama don, ala t'o lasaniya, walahum adabun lasaboli ye n bɛ maa dimi olu jamakulu olu de ye maaw ye ishtaraw dalalata maa minnu ye filibantɔya ma falen bilhuda kanan sira la, u ye lazaba ma falen bilmaghfirati yafa la. Fɛn ba ye u sabali dɛ. O ko nin ma o ko nin ma afaalu ta'ajjubi fama akbaru fama akbaru fɛn ba y'u sabali ka da jahanama kan. ذلك لك من فيه كفوفك تصبر الدون إذا الله تعالى نزل الكتاب على القرآن جين أجين تشهدي ما منو نولي يوم سوسو في الكتاب التوريد كتاب لا كل بس الله بعيد من يرك جنب وجيما على بدو ما كان أنتو ولوجو وكان يوشي قرآن فان والمغرب والمطلب فا masa bato ye min ye ala yɔrɔ o de ye maa ka bato ye ni maa min limaniyara ni Alahu taala ye alimami ni don ye ni ye don laban ye alimami ni malikaw ye alimami ni kitabu ye alimami ni nabiɲumanw ye salimala a ye nafolo di k'a kanu to a la dawel koroba a y'a di a balimasurunw ma a y'a di yatimɛdenw ma a y'a di misikinɛdenw ma a y'a di geribuw ma a y'a di delikɛlaw ma a y'a kɛ ka jɔnw kan hɔrɔnya o bɛɛ bannen kɔ a tilama a tilala ka seli jɔ a tilala ka jaga di n ka mɛ dafalibaaw ma y'a di minnu ka layidu ye i da tumana min n'o ye layidu ta ala ye walima n'o ye layidu ta maaw ye o b'a dafa n ka bali sabalibagaw de ma maa minnu bɛ se ka sabali fantanya gɛlɛn tuma na la n bɛ sabalibagaw maa minnu bɛ ka sabali bana gɛlɛn tuma na la ani kɛlɛ gɛlɛn wagati maa minnu bɛ se ka sabali n bɛ ka jamakulu minnu mankutu f'i ye n de ye maaw ye sadako olu de ye tiɲɛ fɔ u ka limaniya weleli la nin jamakulu olu tigitigi ani mutakuna de ala ye sariya jɔnw ye. Aa ayi misali n ka nafila ka ca o t'a ye ala fɛ o tɛ i ka da la ali ala la i ka da kiyama don na i ka da malikaw la i ka da kitabu la n y'a faamuya i ka da kiyama don latigɛ i ka da o la n'o sera latigɛ hɛrɛ mana tɔɔrɔ ma i dara i bɛ ni nin bɛɛ ye a tilala ka minnu fɔ sisan i ye wari nege to i la k'a di balimasurunw ma k'a di yatimaw ma k'a di misikinaw ma k'a di fantanw ma k'a di delikɛlaw ma i y'a faamuya o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i tilala sa i ye seli jɔ ni jaga di o bannen kɔ i ye layiduw dafa ninnu de minnu ko k'o ye mumunu olu de ye mumunu ye. Allahu akbar ya o mɔgɔw maa minnu limaniyara u ye tajuru saraba wajibiya aleikum aw ma fil qatla ka fagali su la qatla o y'a jamu ye qatla fagali su la n'i ye fagali kɛ kɛcogo min o b'i faga o cogo la i y'a kɛ baara cogo min o b'i faga o cogo la alihuru hɔrɔn o b'o faga bilihurri n'a ye hɔrɔn faga n'o tɛ ni hɔrɔn ye jɔn faga o tɛ hɔrɔn faga ayi. Walabdu jɔnkɛ o b'o faga bilabdi n'a ye jɔn faga jɔnɲɔgɔn faga o b'a faga o ye walunsa o bɛ muso faga bilunsa n'a y'a muso ɲɔgɔn faga ni hɔrɔn don ni cɛ ye muso faga o bɛ cɛ faga ni muso ye cɛ faga o bɛ muso faga o de kosɔn mɔgɔ min n'o yafara maa min ma kabini i balimakɛ min faga kabini o jeli la o ye fɛn dɔ yafa i ye o b'a fɔ ko baasi tɛ komi a y'an ka mɔgɔ faga anw jɛra fagali kɔ an b'a to yen an jɛra o kɔ n'u jɛra o kɔ fatiba o b'i nɔ don ni ɲuman ye i bɛ nisɔngɔ sara sa o b'i dɛmɛ ni nisɔngɔ i b'o di wa daawun nisɔngɔ dili wajibiya bɛ fagalibaga kan ka taa yafabaga ma ni a ka kɛ ni ɲuman ye a kana n'u nɛgɛ n bɛ ka min f'i ye nin ye fɛngɛyali ye ne rabbikum ka bɔ aw ma yɔrɔ nin ye hinɛ de ye aw la o de kosɔn mɔgɔ min n'i nana yaada maa y'i ka maa faga e ko k'i yafara e ko k'i yafara o ye nisɔngɔ bɔ ka di e ni tilala k'i yɛrɛ sɔrɔ fagalibaga ye tilala dun ka o faga n'i y'o kɛ yafa tɛmɛnen kɔ wala ko lazabu tigilama ye ale bɛ maa dimi a ye yafa tɛ k'e ma o bɛ faga yɔrɔ bɛɛ aa ɲaamɛ kɛmɛ Ɲaamɛ 100. Ɲaamɛ 100 bɛ 50 million de ma. 50. O ye ɲaamɛtigiw ta ye ɲaamɛ 100 ye. Bon, walima u b'a bila ni wari sanu don, u b'a sanu hakɛ fɔ, i b'o di. Wali warijɛ de b'o hakɛ fɔ, i b'o di. Allahu akbar. Ɲɛnɛma bɛ aw ye. Tajuru sira bɔ. Ya hakilima dungew ni maa dɔ ye mɔgɔ faga sisan, u y'a o minɛ ka na n'o ye kɛnɛ kan. Mɔgɔw ɲɛna k'o tigi faga, mɔgɔw k'o ye. Mɔgɔ tɔw b'i yɛrɛ tanga mɔgɔ faga ma. O de ɲɛnamaya in kɔrɔ y'o de ye. Tuma mɔgɔw bɛ balo bɛɛ la o tuma. I bɛ siran n'i ye nin kɛ dɔrɔn, u bɛna nin kɛ ma. Sinon an ko k'an ka kɛ ko ka tɛmɛ Ala kan. O de sɛgɛn fila kan. Allahu akbar. A dɔrɔ aw tattaqun na ni mɔgɔ fagara aw ɲɛna n'a yɛrɛ tanga mɔgɔ faga ma tajuru sira bɔ ɲini fɛn kosɔn. Kutibal wasiyatu. U ye wasiya, u y'o wajibiya aw silamɛw kan. Min hadara al-mawtu ni saya sababu hadarila aw sɔ kelen na. U y'a ɲini de i ka wasiya kɛ n'a sɔrɔ i ye fɛn to n'o ye nafolo ye. Wasiya bɛ di o don sani sariya ka na, sani sariya hadisa ka na. Wasiya tun bɛ di fa ni ba ma ani balima surun ma. A bɛ kɛ ni ɲuman ye, a ka wajibi don. Alal muttaqina, ala ye sariya jɔn kan. Kana kɔrɔtɔ dɛ. Wasiya ye wajibi de ye silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ kan. I mana ye maaw bɛ ɲɔgɔn faga la tiɲɛko la. Han? E nafolotigi ma maaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. A bɛ dɔw ɲɛna n'o ye wasiya kɛ k'a fɔ ni n sara a ye nin kɛ tan, a ye nin kɛ tan, ko n'o y'a sa k'u salen y'o ye. Maa tɛ sa ka sɔrɔ i sa don ma se. O maa jeli jeli de i bɛ wasiya la dɔ ye ni n sara i ka nin kɛ, o tigi sara e ɲɛ. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko man kana yu'min billahi wal yawmil akhir fala yabitanna laylatayn illa wasiyatahu tahta wisal. Ni dalen bɛ Ala ni kira alikiyama don ko bɛ na, i kana su fila si fiyewu f'a k'a sɔrɔ i ka wasiya sɛbɛnnen bɛ k'a di i ka kunkɔrɔdonna kɔrɔ. Kan'o si fiyewu ka sɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ. Est-ce que e kelen sɛbɛn a la fɔlɔ? A bɛ dɔw ɲɛna ko n'i y'a kɛ k'i sara de koyi. O de kosɔn nafolotigi cogo sayara. Ni du b'u bolo, u bɛ du tila denw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ ta yir'i la. Ka sɔrɔ ma sa. Bɛɛ ka du papiye b'i bolo. Ni saya kɛra wari min bɛ to a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kunna. N'u kan ka ɲɛnabɔ cogo min. Mankan tɛ wuli. Mankan tɛ wuli. An ka nafolotigi minnu sera ka ni ɲɔgɔn kɛ a ka dɔgɔ. Mɔgɔba Tunkara kelen y'a kɛ. Tugotɔli y'a kɛ. Tugotɔli y'a kɛ. N'i y'a kɛ, maaw kisira. Baara kelen. Barikala. Allahu akbar. Mɔgɔ min maa ye wasiya k'i ye k'i k'a kɛ tan, n'i ye wasiya in ma falen fɛn kɔfɛ, i kɛlen kɔ k'a mɛn i y'a k'i yɛrɛ sago ye. Inama wasiya jɛngɛni junumu ala alladhina o bɛ maaw de kan yubaddilunahu maa minnu b'a ma falen. Gado Allahu ta'ala sami'un ala ye mɛnni masa ye, wasiya bɛ kuma min fɔ ala tulo b'a la. Dɔnni masa de ni wasiya bɛna baara min kɛ ala b'o kalama. O de kosɔn mɔgɔ min ne yɛrɛ siranna wasiya kɛbaga ye, banabagatɔ bananen bɛ a dalen, a y'i wele, a ye kuma dɔw fɔ, a bɛn'i bila i ka wasiya kɛ, i siranna k'a fɔ a bɛna jɛngɛ ka bɔ tiɲɛ kan walima a bɛna jurumunko kɛ, i y'a to fo a sara, a salen ko i ye ɲani kɛ. Wasiya kɛra maa min ye o ni ɲɔgɔn cɛ, i y'o ɲumanya min kɛ, jurumun tɛ ale ye o tigilamaa kan. Dɔ b'a fɔ n ba ni o de n ye seere de ye, ni n sara karisa ye n den min ye, dangaden don, a tɛ n ka tiɲɛ la, i b'a fɔ ko n y'a mɛn. A kana fɔ k'i bɛ kuma f'a ye ka fujuru min b'a la k'i b'o tɔ kɛ, i b'a fɔ ko n y'a mɛn. N'a y'a ta bɛɛ fɔ sa ka tila n ka wari bɛɛ ta i k'a bɛɛ tila karisaw ni ɲɔgɔn cɛ, kana foyi di den dangaden ninnu ma, i b'a fɔ k'i y'a mɛn. N'a y'i kɔ don n'a sara, i bɛ wari tila saba ye, kelen dɔrɔn de y'ale ta ye. Adamaden ni wari b'i bolo n'i banana dɔrɔn wari bɛ tila saba ye fila t'i ta ye bilen kelen dɔrɔn de y'i ta ye i yɛrɛ halala ka sɔrɔ i ma sa ni bana nana dɔrɔn wari bɛ tila saba de ye kelen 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 ka sɔrɔ i ma sa fɔlɔ kɔni kelen dɔrɔn de y'i ta ye n'i ye muso furu a kɔnɔ u b'a muso in jɛ cɛ la u b'a fɔ ko i y'a don tiɲɛ de kosɔn i banabagatɔ mana muso in furu furufɛn bɛ d'a ma a tɛ don tiɲɛ la n'i ye muso gɛn i banabagatɔ ni muso taara n'i sara u bɛ taa wele tiɲɛ tila tuma k'a ka na a bɛ n'i sigi u b'a ka dumuni na ka d'a ma n'a sɔrɔ i ma den to u b'a wele ka na ka worobugu dan ka d'a ma k'a ka taa n'a yɛrɛ ye i ka nafolo dan ye tila sabanan ye i bɛ fɛn min k'o kɔnɔ fila ye tiɲɛtadenw ta ye miliyɔn kelen de ta ye ni 30 don miliyɔn 10 y'i ta ye ni miliyɔn 60 don miliyɔn 20 de y'i ta ye tɔ 40 t'i ta ye miliyɔn 300 don 100 dɔrɔn de y'i ta ye 200 in t'i ta ye Allahu akbar i k'a dɔn Allahu taala ala ye yafa masa ye hinɛ masa don a ka jɔnw na ayyuha alladhina y'aw mɔgɔw maa minnu limaniyara sunkalo sunni u y'o wajibiya aw silamɛw kan i n'a fɔ cogo min n'u y'a faridaya maaw kan min qablikum maa minnu kɔnna aw ɲɛ kabini ɲɔgɔndɔnw na suncogo min kun b'olu bolo nin kɛkun y'aw ye mun kosɔn n'aw sunna a dɔrɔ aw ka taa ko an n'a yɛrɛ ta ala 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 kuta man ni sun sun ye parce que n'i sunna dɔrɔn a bɛ sawa kari ka bɔ mɔgɔ la ni maa min bɛ yen n'i ye a fɔ ala kira ko ni maa min bɛ yen n'i ye denmisɛn ye ni se b'i ye n'i balikuyara i ka muso furu n'a y'a sɔrɔ muso furu se t'i ye walima a saritiw dafalen t'i la nka sa fanga b'i la i ma muso furu a ko i kana jɛnɛ k'i ka sun i ka sun cɛkɔnɔ cɛkɔnɔ n'i ma muso furu a se b'i ye i ka diinɛ ma dafa dɛ tilancɛ de y'i ta ye tilancɛ dɔ kelen bon n'i ye muso furu diinɛ dafara i bolo sa a b'a la n'a y'a sɔrɔ a bɛ wagati min na a bɛ a balikuyalen don a yɛrɛ miiri bɛ cɛw kan n'a ma kɛ furu a bɛna taa jɛnɛya kɛ furu wajibiyalen b'a kan a ka muso bɛ tila fila ye tila kelen de bɛ yen kelen dulonnen bɛ bon kira ala kira ko shirarukum usabukum anw ka maa jugu ye cɛkɔnɔw de ye a n'a musokɔnɔw jaa fil khabar hadisa nana n'o de ye i mana maa yɛrɛ hinɛ to yen ni den bɛ yen n'i ye mɔgɔ hinɛ to yen ni denbaya bɛ yen maa caman ja ka farin a tɛ siran saya ɲɛ denw ni musow ma sɔrɔ fɔlɔ n'olu nana walahi bi b'a ku dɔ se furajɛ ala aliwaladu majibana majibana den ye jitoyala de ye aliwaladu mabukhala ni den sɔrɔla adamaden bakiliya Allahu akbar ayyaman sunkalo ye donw de ye maadudatin minnu jatelen bɛ tile 29 walima tile 30 tile 29 walima tile 30 ala kira ye 30 jigin su sunkalo dafa 30 la kira ye jeli su a ye 3 de su awɔ a tɔ bɛ ye 29 a yɛrɛ y'o de fɔ kalo kɔni 29 walima 30 n'a dafara a banna n'a ma dafa a y'a min n'a fɔra kalo yɛrɛ dɔrɔn a y'a min o kɔni tɛ yen 25 kɔni t'a la Allahu akbar a kɛra maa yɛrɛ o a kɛra maa yɛrɛ 28 en 84 ne taara sen min na san minɛ sunkalo fɛ Kuwait ye kalo jɔlen ko sunkalo jɔra Kuwait y'a ye o y'a fɔ mankanw ma minɛ ni kɛ n'a ye o ma sɔn ka sun parce que olu Kuwait bɛ nɔrɔlen min ɲɔgɔn na ma minɛ ni kɛ n'a ye tuma min n'u ma minɛ ni kɛ n'a ye tile 28 don a don n bɔra Madinɛ n bɔra Riyad n bɛ Makan an ye kutubi su kɛ kutubi dugusɛjɛ de an bɛ yen safo seli bannen kɔ tuma min Alimami nana fɔ mɔgɔ ye a ye ko kibaruya sɔrɔla ko kalo jɔra. Ko kibaruya sɔrɔla kalo jɔra. Ni kalo jɔra sini sun selidon sunni ye haramu ye. O tuma a ko tile kelen juru bɛ bɛɛ la. Sini an bɛ min. Tile kelen kelen juru bɛ bɛɛ la. A kɛra ten de. Kafara t'a la. Kafara bɛ n'i tugu de. Kafara bɛ n'i tugu. Allahu akbar. O de kosɔn mɔgɔ min ni maa min kɛra aw silamɛw la kalo jɔ tuma i banabagatɔ don walima i bɛ taama sira fɛ jate de b'i kan min ayami kabini dun na ukhar akhar sɛbɛ ukhar nin ye jamu de ye wa ukharu mutashabihatun fu'alu min ye don wɛrɛw ye maana don wɛrɛw ni sunkalo tɛmɛna n'i sigira hakɛ min n'i y'o min i ka bana kɔnɔ i b'o tile hakɛ de sara ni hakɛ min n'i y'o de kɛ i ka taama furancɛ kɔnɔ n'i y'i min n'o sun bɛnn'o de ma i b'o de sara k'a fɔ ko mɔgɔw ye kalo sun ni mɔgɔw ka kalo kɛra tile 29 ye tile 29 de b'i kan n'i y'a daminɛ kalo dɔ la n'o dafara 30 la 30 t'i kan dɛ tile 29 dɔrɔn de b'i kan. Ala ko cogo di? Misikinaw dumuni kumabɔli fɛn bɛɛ ala lezi.